era tega fui ma. E tega fen tu gudi. Ma ne tega fui. Inyokorota e inyokorota ke tega fen. Ma ne tega fui. Batoma, kana fore de e tega fen tu gudi Batoma. Ma kana na jati ke sa. Dibi me ka do inyokoro tu gudi sa. Ma ne nye. Enyewa. Ne tega fui ma he. Imanenye. Okay, Emmanuel. Ekisi taba ekisi. Ka tega foye. Imanenye ne tega foye. Esela na Batoma tega foye. Ma ne tega foye. Imanenye. Batoma. Okay la. Kamu Batoma kanyango la bara dina. Ai asa imagu. Batoma. Lawan sobe chukodi. Awausa bwa. Agabsa. Awausa. Metriga mo ifuku famu ya. Awo ba matiri mu fo ne ba fa. E ba famu. Awo ne ba fa ko sa. Awo kan yere de Batoma ki jita kala fere ya me. Awo ne. Iki kuloma joki hakili sigi ka metri la me ni metri e mu fo. Awo. Ya me. Awo. Batoma. Ikini mnega tafino sa. Ma ne fale no. Amnesa. Ay amnega bitila igata. Amnega bitila anna gara Gudu ya me. Gudu. Anshi tanti. Nse Batoma ça va? Ça va. Okay. Doni. Ibabi. Awa bi sokono. Ne la umata bitigi la. Oh, okay. Kamego. Ansu. Ansu. Somo. Amnata. Somo. Toroste. Basite. Bashi foite. Se. Koke. Amnata na dumini yoko. Dumini. Amnata ini che. Ini baraji. Basite. Ala masara. Ala ga Basite. no be no ya. Amina rabi. Imasiga. Ayi masigi komi chive nkoso kawo. Meto nyana bo. Awo jaran. Awo. Inicho. Ala ga bosula. Amina rabi. Kogan tu dumini era sorole. Awo. Batoma. Boy ngana dumini ga igata école la. Awo. Batoma. Gigere fala na. Batoma diko. Batoma dumini mina utanga gere gata école la. RC.
Okay. Ne ko an dumuna bita kɛ cogo di? Mun bɛ yen? Mun bɛ yen cogo di? Dumuni ko kɛ? Tiɲɛ don. Midi sera ka bɔ sɔɔni Batoma yɛrɛ bɛna ka bɔ kalanyɔrɔ la. Dumuni foyi dilannen tɛ yen. E ma se ka foyi labɛn. Ne bɛ fɛn labɛn cogo di sa kɔ kɛ? E yɛrɛ dun b'a kalama bi kun y'a tile damadɔ e kun man kɛnɛ. An kun tɛ ka se ka bɔ ka taa deli la, an kun tɛ ka se ka yala, an kun tɛ ka se ka foyi kɛ. E yɛrɛ ma ba kuma na wa? Ne yɛrɛ dun filɛ yɔrɔ min na dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen a tɛ ne kun. Kɔkɛ e yɛrɛ dun ye kuma bɛɛ fɔ sa o. Ni ne man kɛnɛ an tɛ ka se ka bɔ ne bɛ wari sɔrɔ cogo di sa? Mais e ye muso de ye. An n'a kɛra sɛnɛjalan ye e bɛ se ka dɛsɛ k'o sɔrɔ gabugu kɔnɔ ka fɛn dɔ labɛn walasa a ka se ka na fɛn dɔ kɔni sɔrɔ a ɲɛ. Fɛn fɛn tɔgɔ ye ɲɔ n'a bɛ tigɛ ka don da kɔnɔ kɔkɛ a foyi tɛ so kɔnɔ yan. E ye muso ye o kuma gɛrɛ de ye sa. N'a tɛ a tɛ de ne ka sɔrɔ o tɛ se ka kɛ sa. An tile. An tile Batoma. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Kalanyɔrɔ dun? A fisayara. Batoma kalanyɔrɔ dun? A fisayara. O ɲana. Maaw tun bɛ mun mankan na dɛ so kɔnɔ? Ayi foyi an kun tɛ mankan na an kun bɛ baro dɔrɔn de la. Ne dun ye kuma dɔ mɛn dɛ. An kun tɛ mankan na sa. An bɛ kuma de la dɔrɔn. T'i ka saki bila I ka na dumuni kɛ. Ne ye dumuni kɛ n terimuso fɛ yen koyi. Batoma o ye tiɲɛ ye? Awɔ ne ye dumuni kɛ. Batoma e ye dumuni kɛ? E fa la? Awɔ ne fara. N'i ko ten taa saki bila so kɔnɔ o la I ka na. Awɔ. Taa saki bila. I fari dun bi ka fisa? Bi ka fisa dɔɔni kɔkɛ. A ka fisa yɛrɛ de. Dɔɔni. An tɛ taa munumunu bi n'a ma ɲɛ k'i fari fisayara dɔɔni. I tun ka palan. An ka taa Ala ka mɔgɔ ɲumanw lajɛ. Lala an na dɔɔni sɔrɔ k'o bila an da. N'Ala sɔnna I tun ka palan. Samara. Batoma. Mun b'i la? Wallahi me ka miiri ye. I bolo b'i da kɔrɔ dɛ. Wallahi an ka du situation me ka miiri o de la. Me fɛ ka kalan kɛ n yɛrɛ b'a dɔn kalanko in de bɛ nin kan. Ka mani bɔ a bɛ sɛgɛn min na e yɛrɛ b'a dɔn. Fo n ka mani bɔ a b'o sɛgɛn nin na. Ka kalan kɛ ka baaraba kɛ fo don la fo n fana tɔgɔ ka fɔ dɛ. Ne ko k'i b'a kɛ. I b'a kɛ e kɔnɔ jɛlen don. I ka ko nɔgɔlen tɛ. I tɛ mɔgɔ kɔniya. N'Ala ni kira sɔnna ma I b'a kɛ. Ala k'i dɛmɛ koyi. Ala k'i layɛlɛ. Ala kana n'i lajigin. Amina. Mun b'e ɲɛna? Wallahi a bɛ tile 2 bɔ. N ɲɛ bɛ k'an dimi kuma dɔ la f'a b'a fɔ k'a bɛ datugu. I ma fura k'a la? Fura n bɛ fura bɔ min ka k'a la. An ma taa dɔgɔtɔrɔso la. An bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la cogo di? Wari b'an bolo wa? Kuma dɔw la buwa yɛrɛ de bɛ to ka fura dɔ di yan n m'o kɛ k'a ko. An bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la wari b'an bolo. Ala ka nɔgɔya koyi. Amina. Cɛkɔrɔba dɔ bɛ mɔgɔw dɛmɛ banabagatɔ dɛmɛ ni sera n b'a ɲɛfɔ o ɲɛna. N'o ye min fɔ i y'a mɛn. O dun bɛ sɔn ka diya n ye. N'Ala sɔnna ma. Lala o na kɛ fura ye ne ka ɲɛdimi ma. Ne taa so fɔlɔ. Awɔ k'an bɛn kɔfɛ. N yɛrɛ bɛ tila ka s'aw fɛ yen. N y'a mɛn. Cogo di sa? Sugu ka ca. Dɔgɔtɔrɔ k'a ko kɛra cogo di? Misi Dumiya sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛra an y'a ye k'a fɔ I ka mɔgɔ a ɲɛ kan ka opérer de. K'a opérer? A sera fo yen yɔrɔ la? Bon n'o ma kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka bugun da ɲɛ kan
wala kelen ga ɲɛtiɲɛ. Dɔgɔtɔrɔ opération o wari tɛna tiɲɛ anw ma. Bon opération wari o bɛ taa jɔ fo sefa wari 40,000 na. Dɔgɔtɔrɔ ye n'an ka bugu jeni bi. Ko 40,000 fɛnɛ. 40,000 an mɔgɔ bɛ n'an ye daraka dun an bɛ tilela dun cogo ɲɛɲini o. Ne ko 40,000 dɔgɔtɔrɔ tiɲɛ na gɛlɛyala. 40,000. 40,000. Awa dɔgɔtɔrɔ baasi tɛ n'a b'o o cogo la an bɛ taa ɲɛɲini ka na n'a kɛra mun ye an bɛ segin ka na. Baasi tɛ ne sera dɔ ma. Dɔgɔtɔrɔ o kuma solution foyi t'a la ni 40,000 tɛ yan. Ala ka hɛrɛ k'an ye. Ala ne se tun bɛ ne yɛrɛ ne tun bɛ ninnu opération kɛ mais que faire. Asita mun kɛra? I da de sa e de bɛ ka ne jatigɛ o mun de kɛra? Mun ko la? N'a fɔra ko kɔkɛ sigilen bɛ so ko ɲɛko ye sababu ye Batɔɔma bɛ ka kalan jateminɛ ni ko ɲɛko sababu ye dɔtɔrɔ du ko ko Batɔɔma ɲɛ opéré ko ni ɲɛ ma fila kɛ k'a tɛ se ka kalan kɛ. I da de sa u ko ko fɔ joli? U ko musoma 40,000 an m'o fɔ min. 40,000. An mɔgɔ minnu t'an balo sɔrɔ n'an ye bi ta sɔrɔ an bɛ sini ta hami. Kan'i jigi tigɛ Ala la sa kana kasi. Nka ne tun bɛ ka taa an ka feerefɛnw ta. Ne ka jagokun filɛ nin ye o minɛ. O bɛ dɔ bɔ a ko la. Ala k'i sɔrɔ. Amina. Ala man dɔgɔ fantan jigi la koyi. Ne bɛ segin so. Batɔɔma. Namba. Bɔ i ka na yan dɛ. Namba e bɛ ka ne wele a? Batɔɔma. N'i y'a ye n y'i wele baasi tɛ koyi. Ala kana kɛ baasi ye ba. Batɔɔma i yɛrɛ b'a dɔn i bamuso a sɛgɛnna. Awɔ ma sɛgɛnnen sisan. Bon n'a fɔra sɔgɔma o sɔgɔma ale ni ne de bɛ bɔ an bɛ taa munumunu an bɛ taa delili la. Bon an bɛ bɔ delili la dɔrɔn an bɛ na ale bɛ tobili kɛ. Bon a sɛgɛn ka bon. Mun tun ka di ne ye a ka di ne ye ni kalan tɛ yen don min na e ni ne tun ka bɔ an tun ka taa delili la an tun ka taa munumunu walasa i bamuso fɛnɛ a bɛ se ka lafiya dɔɔni cogo min na sinon kɔrɔ kɛra i yɛrɛ ɲɛ b'a la a sɛgɛn ka bon. Ba o kuma ne ka kalanko bɛ kɛ cogo di o la? Ani e ka kalanko tɛ ɲɔgɔn ye sira la sa ni kalan tɛ yen wagati minnu na an bɛ bɔ an bɛ taa munumunu. Ba e n'o bila ne ka kalanko la ne ka kalanko kana na tiɲɛ o la dɛ ba. E ka kalanko tɛ tiɲɛ i ka kalanko ka di ne ye koyi ne hakili b'i ka kalanko la koyi wa hali kalan yɛrɛ kɔfɛ n bɛ ka miiri a ka di n ye n bɛ ka miiri ka cɛ ɲuman de ɲini i ye pour que i ka se ka taa furu la cogo min na sabula muso fɛnɛ danbe ye furu de ye. Nka ba e kɔni b'a dɔn kalanko in de bɛ ne ni kan fɔlɔ dɛ fo n ka kalan de kɛ. Ayi u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ kana jɔrɔ u la fewu u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. Yaa ni ɲɛ. I ɲɛ wa e ka ɲɛdimi yan. Ba ne ɲɛ bɛ ka ne dimi halisa koyi. Hali bi a ma nɔgɔya. Halisa a ma nɔgɔya dɛ ba. Ala ne kun bɛ ka fura minnu d'e ma i m'olu k'a la dɛ. Ne y'o bɛɛ k'a la ba ne bɛ k'o k'a la halisa mais o bɛɛ la a bɛ k'an dimi dɛ. I kɛ pewu n'Ala sɔnna sini n'Ala ye sini dugu ɲuman jɛ an bɛ taa n kɔrɔkɛ fɛ yen n bɛ taa lajɛ hali ni n sera ka warinin sɔrɔ o bolo an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la cogo min na ka taa yira dɔgɔtɔrɔw la. Awɔ n y'a mɛn ba. N'Ala sɔnna.
Oh. Koro ance. Karim semua beri. Bashi foite. Amba. Iya lu dema. Terus teh. Bashi foite. Amba. Alhamdulillah. Koro nya seri maju mate. Bato mani nya be gadibi. Bato mani nya be gadibi. Awo ntara na doktor surila. O doktor ko kufu nya inga operate. Kanya operate. Awo. Boko operation wari. Kaka nga be wabi nan dem. Karim wabi nan be. Awo. Ne jogo mi to ko. Pode ser manhã. Manhã pode ser. Hoje é aqui. Wamba. Pode ser tiga jesa. Karim ko wabi nan be. Ko wabi nan be. Mena ga Karim. Nan wati ga galane ra mare. Kamu kati ka gele? Agele ko. Maname blogi ala kan loga ke kuga. Ala kan loga ke ku bela jini. Ai wa ko mi sube ka ko ambe sira ni lola. Okay, kamu ko. Ngane. Ankara. Kamu ko. Ngame. Kuma ka ta ko ji. Mabe problem warjang. An kun mera be fakan nege bore. Batoma. Now. Ini fabola ka utara ufa koroba fo. Au nana au duma fen fui fo newe. Ma, atisaka nyefo we. Atisaka nyefo ere. Ne atila ko ka ba udem. Ma antara. Abu chuwa ti sisa ko wakati wake. Me ayere silvenya na mai wa mwantara dadi ma ko wata jesa. Batoma wala. Nye furakeli ko warte. Nga papisi nana sela ka warta ka doma ko kata jesa. Ka tete ma alataka. Tena. Batoma kuma ere teneda. Nga di alama. Ni ala mi ko di kan. Yame. Nala sona abin yana bo no fara no ka abebe inshallah wari kana se ka dinga o yera sigile yana fenen ka wa mu wadi dema tena ni sabotage dai nga abebe ni ala na kira sona Mayera kun korolare. Mare. Comme ni war soro de. Nimna dagabana so. Dagabana mobu. Ka duba o jome boa blakata idilon. Batoma. Odume jane. Batoma o agina nyuma ala ko noya. Wallahi ala ko noya ye. Note amena tane baige pyo nene woni ra fe poni ba wanga segen bani ne ala ki ge fe matuma ala ki ge fe o be jaye jige ne ma ke fe ama ke fe folo de amano kone ambe ala de la ki ge fe ma dibi ba do ne nyaboro re ka dibi de nyokoro chugodi dibi ka de nyokoro ma dibi ba do ne nyokoro ne ra tira fuyi ma ka fe ntugodi ma ne tira fuyi inyokoro ta inyokoro ta ke ka fe ma ne tira fuyi Batoma kana fore ka fe ntugodi batoma ma dibi kana na jati ke sa dibi ka de nyokoro tugodi sa ma de nye enyewa ne tira fuyi ma he imanenye okay imanenye ekisi kitaba ekisi katika fuye imanenye ne tiga fuye esela na batuma tiga fuye ne tiga fuye imanenye batuma okay lara kamu batuma kanyango la bara dina ai asa imaku
Mama ku togodi. Awo, eki maku sa. Mama mafle da nyete ka fe na ma ke togodi. Nyebe so ajela. Imaku. Eki maku sa. Nesara. Ajela. Nesara. Ajela. Ajela. Imaku. Nesara. Imaku. Aminata, ça va? Ça va. Somoro. Torosé. Bashiti la. Bashifete. C'est. Sigorobi. Somoro. C'est. Bashiti la. Ça va. Bashite. Wala bashibati. Kasoro ne yɛrɛ kun tun bɛ kan koyi. Awɔ kɛ n ko ni n tilara dɔrɔn nka komi yɛrɛ seli yan. Somɔgɔw. Tɔɔrɔ tɛ yen wala. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Sisan i yɛrɛ ka ko dun. An bɛ yan dɔɔni dɔɔni. A ka fisa kɔni. Dɔɔni. Batɔma ka ko dun. Batɔma ka ko hali bi an b'a cogo la yan fɔlɔ dɔɔni dɔɔni dɛ. Batɔma n'a fa taara a fa kɔrɔba fɛ. Ko ka taa kuma ɲɛfɔ kɔrɔfɔ ɲɛfu ɲɛna dɔgɔtɔrɔw ye min fɔ. Ko fakɔrɔba ko wari tɛ yen. Ko wari t'ale bolo. Batɔma ko k'olu yɛrɛ to kuma na k'a denkɛ nana n'o ye papisi ye. K'a ka tulonkɛminɛn ko k'a ye 20,000 d'o ma. Bana fura ma sɔrɔ nka tulonkɛminɛn ni 20,000 o sɔrɔla ale bolo. Ala tɛ. A kɛra ten dɛ. Ne yɛrɛ kun hakili la n ko i bɛna kibaruya duman de fɔ ne ɲɛna k'a ɲɛ sɔrɔ. Ayiwa a ko kɔni filɛ nin ye dɛ. I sera ka den ka jouer 20,000 di. Awɔ. I ma se ka i dɔgɔnin den ka ɲɛfurakɛ sɔrɔ. A ma se k'o di. Tiɲɛna bi mɔgɔ tɛ dɔn ka ban. A bɛ kɛ cogo di? Aminata a ma nɔgɔ dɛ. An bɛ tile min na n'a t'i kun a t'i kun de koyi. Ka ne jigi da mɔgɔ si kan. Nin bɛ kɛ cogo di sa? A ko kɔni filɛ nin ye an bɛ Ala makɔnɔ na kɛ. Awɔ. Tiɲɛna ne kɔni seba tɛ ne ye nka mun se bɛ ne ye ne bɛ se k'o kɛ. Aminata e yɛrɛ ye caman kɛ koyi. Ala k'i sara Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina yarabi. Ala kana bɔ an kɔnɔ. Amina. I ni cɛ fewu. I ye camanba de kɛ. Ala ka dugawu minɛ. E bɛ taa. Awɔ ne bɛ na fɔlɔ. Aminata i ni ce. Ala ka tile yɛrɛ d'an ma. Amina. K'an bɛn o la han. Nse. Ama, ani kile. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Madamu. Somɔgɔw. Baasi t'i la. Nse. Lakɔlimɛtiri don wa? Awɔ. Somɔgɔw. Baasi tɛ yen. Baasi foyi tɛ yen. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Somɔgɔw. Baasi t'i la. Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ. Baasi tɛ. N nana Batɔma ka kalanko de la. Komi an famana k'a ye tile 2 in na. Batɔma bɛ yen baasi foyi t'a la. Baasi foyi t'a la. Batɔma. Lakɔlimɛtiri tiɲɛna Batɔma famana ka taa kalanyɔrɔ la mɛnɛ. Mais e ko Batɔma ka kalanko e ko nin t'a bannen. Lakɔlimɛtiri Ala ye Batɔma garizigɛ ne ka bana ɲɔgɔnna na. An bɛ wagati min na bi Batɔma tɛ foyi ye a tɛ foyi foyi ye. O ye tiɲɛ ye. O de kɛla ko ye madame. Aw kana jɔrɔ. N bɛ fiɲɛtɔ ka kalanso yɔrɔ dɔn. An bɛ taa Batɔma ka kalanko ɲɛnabɔ o yɔrɔ la. Lakɔlimɛtiri fiɲɛtɔw ka kalanso. E bɛ k'o mun fɔ o ye o komi ne kun minɛ dɛ an t'o to yen. Batɔma filɛ yɔrɔ min na bi ka se ka cɛ ɲini a ye a ka furu walasa ne ye degun mun sɔrɔ Batɔma kana se k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ. N'o tɛ k'a fɔ ko fiɲɛtɔ bɛ se ka kalan ka baara sɔrɔ i n'a fɔ mɔgɔ kɛnɛmaw o ko ma ne kun minɛ dɛ. Ni y'a yamaruya sɔrɔ aw fɛ a bɛ sɔn ka diya n ye.
kɔkɛ n'a ma ɲɛ ko madame déplacera ka bɔ a ka so fo yan e ma ci sama ma ne ma ci sama ma n'i y'a wulilen ka na c'est que Batoma ka ko hami b'a la n'a nana ko an ka jɛ ko k'a d'a ma k'a bɛ yɔrɔ dɔn min bɛ se ka kɛ sababu ye Batoma ka kalan tɛ tiɲɛ n'a bɛ se k'a ka kalan continuer e ni ne bɛɛ kan ka dugawu da o kan ka a bilasira n'o ye o. Ayiwa Asa ne ko ten ne kɔni ko ten ne ko ten baasi t'a la ne jɛna n'a ye an bɛ dugawu de kɛ Batoma ka hɛrɛ n'a bɛ fɛn o fɛn na Ala k'a nɔgɔya n'a ka hɛrɛ b'a la Ala k'a nɔgɔya baasi foyi t'a la ne jɛna n'a ye. Madame ayiwa a diyara n ye an b'i ka bila la n'i bɛ mɔgɔ dɔn min bɛ se ka kɛ dɛmɛya ma Batoma ka se k'a ka kalan continuer o bɛ diya n yɛrɛ vraiment o bɛ diya n ye awɔ i ni ce a diyara n ye o Ala ka se ni ɲuman ye n se i ni baara janya. Ok, ne bɛna don so. Awɔ. Ani tile. Nse somɔgɔw madame naam somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ baasi tɛ Marama somɔgɔw bɛ somɔgɔw bɛ nse i yɛrɛ dun baasi foyi tɛ somɔgɔw bɛ i yɛrɛ dun baasi foyi tɛ dɔ di wula fɛ n nana Batoma ka école ko de la n kun ye min fɔ ka tɛmɛ a ko ɲɛnabɔra tiɲɛ na madame o diyara n ye ok i ma Batoma ka madame na kan mɛn a ɲɛnabɔra k'a ɲɛnabɔ la dɛ ko Isiya mɔgɔw y'a ta u y'a ta ne kun bɛ fɛ i ka da n kan an bɛ taa ni Batoma ye o tɛ problème ye ok i yɛrɛ mun mɛn ko an ka da ɲɔgɔn kan ko ka taa ni Batoma ye tiɲɛna o ye kibaruya duman ye wula in na o ye kibaruya duman ye Batoma wele joona a ka t'o ko la Batoma Batoma n'an ka taa n'an y'a fɔlɔ kɔkɛ an bɛ t'o ci la joona joona Ala ka se n'aw ɲuman ye amina wala o ye kibaruya ko ni duman sumaya ye tɛ se ka awɔ aw teliya ka t'o fɛ Batoma n'an ka taa. Bonsoir à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. J'espère aussi que vous avez réalisé les leçons que nous avons eu à faire la semaine passée. Et après, j'ai une très bonne nouvelle à vous annoncer. Mais comme le disent les Blancs, on mettra la meilleure pour la fin. Qui peut me définir la famille? On avait vu la famille la semaine passée. Qui peut me définir la famille? C'est quoi une famille? Personne d'autre? Moi. Soyez, vas-y, c'est quoi une famille? Une famille est l'ensemble des vivants sur une même toit. L'ensemble des communautés vivant sur le même toit. C'est juste ça. Vivant sur le même toit. Donc, on peut considérer les gens qui sont en location d'être des personnes de même famille. Il y a juste un aspect qui est oublié dans la définition qui est très essentiel et important quand on doit parler d'une famille. Il a oublié quel aspect? Je pense que la définition elle est bonne, mais il a juste oublié de mentionner des personnes qui sont liées par le lien de sang, vivant sous le même toit. On peut se dire que toi qui es bon, dans son famille qui est bon, vous êtes d'accord avec moi? Chers élèves, je suis très heureux de vous annoncer que notre candidate, Batoma, a été lauréate du concours de poésie qui mettait au prix tous les établissements secondaires de Bamako. Donc, au nom de l'établissement, nous tenons
à la féliciter avec un tableau d'honneur sous vos ovations. Applaudissez pour mademoiselle Bana. Bana vient pour recevoir votre tableau d'honneur. Merci. Monsieur Cham, Oui, directeur. nous avons la visite de Monsieur Traoré qui est venu d'Allemagne Oui. et qui travaille au sein de l'ONG qui a parrainé le concours de poésie dont l'imam a participé, dont Batoma a été la gagnante aussi. Ok, merci. Enchanté, directeur. Enchanté, M. Traoré. Ouais, enchanté. Monsieur Traoré, comment allez-vous? Alhamdulillah, je suis vraiment content d'avoir en face Batoma, la gagnante de ce concours. En même temps, une personne qui ne voit pas. Non, je suis très ravi. C'était ça même l'objectif du concours. Parce que nous, on a songé, on veut amener Batoma en Allemagne pour une formation d'une année. Voilà. C'est pour cela que nous sommes là aujourd'hui. Non, Batoma, vraiment félicitations. Monsieur Cham, il y a qui Monsieur Traoré gagné quoi? Moi, je pense que l'initiative elle est salutaire. Moi, je suis très content étant l'un des professeurs de Batoma. Donc, c'est-à-dire l'homme c'est pas le physique, l'homme c'est surtout le côté intellectuel, le côté sensoriel. Donc moi je pense qu'elle a suffisamment de moyens intellectuels pour relever ces défis. Donc elle a courage et courage de quoi faire. Sengembala, ali bi boy parangoro sengembala, mais herebe na le kofe. Herebe da bora romna et puis façon de intelligente. Je sais qu'il y a bora beta romna ko. D'accord. Batowa, yo kuma me. Mu yera bolo ka fo. Foi tene bolo no kon contane no. Alhamdulillah jara ne yere ko sebe. D'accord. Monsieur Traoré, anye kibaru ame. Nala sonama amna yekuma mun famu la se Batoma bangi bagauma. Inch'Allah, il y a des Voilà, monsieur le directeur, excusez-moi. C'est eux-mêmes qui m'appellent. Allô? Ja, es geht mir gut. Danke schön. Ja. Oui, je suis maintenant même avec Batoma. Voilà, et ses encadreurs, voilà. Ok, il n'y a pas de souci. Tout est calé. Dans peu de temps, Inch'Allah, ça marche. Ok. Voilà. Et même ils sont pressés, ils sont tellement pressés. À peine à voler. Là, c'est bien. Voilà. Si ça me Batoma Somori avisé Jonah Akola, on va se faire. D'accord, merci beaucoup, M. Jarani. Voilà. Batoma, nini awa de do ko ikirim so awa. Awa somo ko basite. Ifani badu. Ko basite la. Baga hana. Basite la kon. Basite te alhamdulillah. Nyana fimbi la kon. Nyana fin don mena ne. Amna to kana boela nyame. Awa nyame. Kana nyana finga ni mle yame. Awa nyame. Awa nana ni tige ko ka di. Awa inche. In varaj. Te foye ko ala ka chama blana. Ma kibara duma do era be mbulu gala sima. Konguru garanga klasi gono. Sega lu ya ira ka fo ne gaina. Batuma yana kanu ko. Nyana de. Amna karokiyo. Yaro. Ntaran kan ata formation na ko Allemagne. Ko sankebo. Tena. Batuma yana kanu bele bai. Ko nyana. Alaka kana nyina ko de. Nti nyina. Alaka doniya diga ko tobe no ko. Amina. Se
o diyara n ye yɛrɛ de. O ɲɛna yɛrɛ. Fana bɛna kɛ alimankan ye. Karim! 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 Bengɛ a kɛra cogo di? A kɛra cogo de tɛ nin na dɛ. I muso bɛ ka yala ka n tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ fɛ. Ne muso? Awɔ, i muso Asan bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ fɛ. A b'a la ko wɛ ko n y'a kɛ tantɔ i den ɲɛko la, n y'a bɔ tantɔ i den ɲɛko la, n tɛ jɛn n'o ye. Aw bɛ so kɔnɔ yan nɔ, aw tɛ courant sara, aw tɛ ji sara, aw tɛ so sara. O bɛɛ kɔfɛ, aw bɛ so in kɔnɔ yan nɔ. N bɛ k'aw to so in kɔnɔ yan nɔ, n ma fɛn kɛ. N y'aw to so in kɔnɔ yan nɔ sutura la. Mais o bɛɛ la aw bɛ ka n tɔgɔ tiɲɛ. O kɔfɛ, n'a ma ɲɛ o kɔ, ne yɛrɛ tun kan ka so in jɔ. Mais n kelen bɛ k'aw to a kɔnɔ yan nɔ. Da yɛrɛ yɛrɛ n bɛ tile 3 de d'aw ma. I y'a faamuya, tile 3. Tile 3? Tile 3 n b'o de d'aw ma. Bɛnkɛ, i tɔmɔ. Bɛnkɛ, tile 3? N bɛ tile 3 de d'aw ma. An ka bɔ so kɔnɔ. Aw ka taa yɔrɔ la min tɛ yan nɔ ye quoi. N yɛrɛ bɛna n ka baara daminɛ quoi. Bɛnkɛ. I delila sa. O y'a kɛcogo bɛɛ ye. N bɛ tile 3 de d'i ma. Bɛnkɛ, i delila. Bɛnkɛ, e b'an gɛn an bɛ taa min? Kɔkɔ n'i sigi. Adamadenw fantan jigila. I sigi. Ne bɛ ka yɛlɛ k'ale tɔgɔ tiɲɛ. Ne yɛrɛ dabali banna o ko la o. Ne yɛrɛ t'a dɔn n y'ale tɔgɔ tiɲɛ yɔrɔ min o. Mais kabako ye dɛ. Bɛnkɛ, an dɔgɔna. Ko k'an bɛna nin ko kɛ cogo di? Non, mun mankan ne tun ya. I bɛnkɛ de bɔra yan koyi. I bɛnkɛ bɔra yan dɛ. Ba ko mun? Ko tile 3 de b'an bolo. K'an ka so bila, k'an ka taga yɔrɔ ɲini. K'an ka bɔ. Ba. Awɔ. O cogo la. K'an ka bɔ dɛ, ko tile 3 yɛrɛ. Ne yɛrɛ bɛ ka kuma fɔ, hali a tɛ ka ɲini ka ne lamɛn. Ala ka teli n'a ka ci de ye ba. Ci dɔ tun bɛ ne yɛrɛ bolo k'a fɔ aw ye. Aw yɛrɛ tun b'a kalama ne ka dugutaga in na. O wagati ninnu kɔnɔna la, Ala y'a kɛ n taara. U ye concours dɔ d'an ma, n gagné n'o fɛnɛ na. U tun y'an ɲini ka donbolo dɔw kɛ n ye o la. U tun ye so di yan nɔ. Awɔ. N tun bɛ fɛ k'a kɛ balina ye. O la, nka komi a ko kɛra tan, n n'a ɲɛfɔ aw ɲɛna. Batɔma wala. Awɔ. So yɛrɛ, so kunturu. Awɔ, so kunturu du jɔlen don, a bannen don. Awɔ. Ala danga nin fɛn. Ni fiɲɛ bɔla min, fiɲɛ ni duma ka na anw sɔrɔ yan. Fiɲɛ ni duma. Batɔma nin ye hɛrɛ duman ye. Kɔkɛ, Ala ka teli n'a ka ciden ye dɛ. Ni bɛnkɛ tun bɛ nin dɔn, bɛnkɛ tun tɛna n'a ka ci lase anw ma. Walayi a tun t'a lase. Komi tɔnɔ yɛrɛ tun ko k'an ka so bila ko tile 3. N'Ala ye sini dugu ɲuman jɛ, an b'an ka minɛnw ta, an bɛ taa o so in na. Batɔma. Mais Batɔma, ne hakili b'a la o. Don dɔ la k'e n'i bamuso sigilen to yan, a tun bɛ k'i kun foni don min na. Batɔma, i ye nin fɔ. I y'a fɔ k'i b'a kɛ o, wa i y'a kɛ. Awɔ, banga n terimuso Awa, o de tun bilalen don a ko ɲɛma, n tun y'a ko ɲɛfɔ de ɲɛna. Nin. Tiɲɛna Batɔma. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛna mun fɔ Ala ye. Kuma yɛrɛ t'anw da, kuma binna anw da ka fɔ. Walayi, ne bɛ Ala de fo k'a barikada dɔrɔn. Ala mun sɔnna ka bi yira ne la. Walayi. N t'a dɔn n bɛna fɛn o fɛn fɔ Ala ye. Tiɲɛna Batɔma nin diyara an ye. I y'an sutura bi koyi, i y'an jigitugu bi koyi, i y'an malo sutura bi koyi. Batɔma. Ma o tɛ kasi ko ye sa ma. Muso kɔni, olu bɛna nisɔndiya ka dama tɛmɛ. Ma i ma mun ta o tɛ kasi ko ye. A to n ka kasi sa. O tɛ kasi ko ye sa ma. Hɛrɛ n'a waati. Ala ni ji koyi bi ne bɛ barika da Ala ye koyi. Ala min sɔnna ka nin k'anw ye bi. A b'o kun bɔ, a b'o kun bɔ. A bɛ barika da kun bɔ dɛ. A b'a kun bɔ yɛrɛ. I ma y'anw sɛgɛla sa. Tiɲɛ yɛrɛ la. Malo anw ɲɛnina sa. A bɛ kɛ ten o. U yɛrɛ t'a fɔ wa? Batɔma fɔlɔ kun ka nin kɛ dɛ. Batɔma fɛ kun ka dimi bɔ anw na bi dɛ. Walayi. Ne yɛrɛ kun t'a dɔn anw bɛ taa yɔrɔ yɔrɔ. Walayi. U b'a fɔ ten o ko sɛgɛn kɔ ye hɛrɛ ye. Ala tɛ koyi. An ta in kɛra o ye dɛ. An bɛ Ala fo k'a barika. Hɛrɛ tɔw kun k'an ɲɛna koyi. An bɛ Ala deli hali bi Ala k'a tɔ k'an ɲɛna koyi. Hali bi Ala ka sijan ni kɛnɛya caman di Batɔma ma.